أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ambade tv shirfila la jaba mi awfu ka wali mando ka de Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka hina na ka kishina ka barka ala ko jidi na na ukelengile na bela jelenka na wafili ramadan ama fili sungalo na flaw dili kene an flani o de sanfe yani anga bishu na fla di ambe hakilla jigi ka fo alakira bako shumagaw kaka donga fo aka shum baraji dulo nendo sani duguche fo aketa sodakatal fitri boka di no ye mi jaga mi ni alakira baya farda ya islame chema ana musoma dimse ama koro jon ani horon apela jelenka murenyen kele mimi bo tamarola walma bibo nyola walma bibo suma mafeuna ikadonga fo abibo mokokoroba ani dimsani kelengele na bela jelen tokola abwali wati wode ye ni seli don fajiri da chira kaba amana bo fajiri seli yoro la fajiri kene chile fokata bla seli kene wati la okmana fe kwa bi nyini kelengele na bela jelen ke aka sorakatal fitri bo ka di okmana fe dutigi bse ka bo duden kelengele na bela jelen tokola dutigi bse ka bo duden kelengele na bela jelen tokola okoro abse ka bela jelen tasuma ka adi ala bi abarajisi akelengele na bela jelema ka ale rafena saradi ama ka soro fema bo mogotala aye abo muno fenen tokola okmana fe o saraka fitrin islamaya nana nae hikmani kodon chama ne be akono o kodon belebele ba doye ado ka desebagato ni fantan kari ka bo o don deliko o kana ke mogoye o do mimi yala mogo dala ka faya di alama baloti ambolo ka ubo o hami ani o dekun bela jelena sadaqatul fitri dekun belebele badoyini adikun flana doye ka shumba to ere ki sania ika shun konna na channel ko munu yi soro fili ko munu yi soro ka isania ka bo o nogo bela jelena o mana fe ki ka bara se alama a jele pasi ka soro nogo fo iti ala ni na nyogona o ika donga fo islameya nanani sadaqatul fitri ka da ninka o mana fe ale koni ani jaga do intikele no ye na folo jaga mimi bo san kono ale ni o tikele ale jaga min ni asilendo ni wati na no de ye ka damine fayir kene chile sel nchini sokoma da fe yan sel kene che ni o wati borala ni ye do ni ya boka di iko ni ye nyuma yake na ikado nga fo ibseka baraji soronga sadaqatal fitri o baraji bonyongo etiseka ye o kebaga nyuma fe tukuni fam chiko nyuma Allah subhanahu wa ta'ala ke odiama bitu ye sungalo tle mugan sabay shine mugan nandoe o nafla amina boka wode diawma al-layla ar-rabi'a wa 20 shu mugan nafla 4 rak'atin arakanani bitaslimatayn salam blakofla يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب أركان كيلو بفاتحة كلانكا دفا سورة الإخلاص شين ورو معوذتين شين ورو معوذتين دي سورة فلكي يعني سورة ناسي نو يقول أعوذ برب الفلك يعني كل أعوذ برب الناس ولو دبي ولكم معوذتين وكما فايبي ولو بلا جلن كلان شين ورو فلكي شين ورو ناسي شين ورو misega kan shumugan nanna nafla arakan nani salam blako fla arakan kele bi fatia kalanka dafa ka kulu huwa Allahu kalan shiyan woro ninga soroka kulu auzu birabil falaki ani birabin nasi kulu fana kalan shiyan woro ne obana wurdu de ya shahidu shiyan keme fam chuko ma alaka odiama na yake alaka amine an kelengele na bela jelembolo amma fo ka wali mando akanyima dalla mun sogolendo ana maliko na ni maliko ka na wafili ramadan nati fawko ka folla kuma badi anga dinan nyamo mane an karamo sayyid sharif usman madan haidara manamina nomina ka ke o conseil ma nyamai ikadonga fo aye alislame bela jelen wele
u kɛ jɛ ka taa ɲɛnajɛ ani hakilina falen kɛ sɛbɛnni kɔrɔ. O kɛnɛ in kan a ye miliyɔn 10 ta k'a di o conseil jamakulu ma o kɛ u yɛrɛ dɛmɛni o ye ni ka baara daminɛ. Silamɛya ɲɛmɔgɔya o ye a baarakɛdenya ye, ni ale y'a bɔ k'a don a la o ti bali an na. Silamɛya ɲɛmɔgɔya kabi kununko Alakira tile la a bɛ o cogoya de la. Silamɛya bi jɔ ni ɲɛmɔgɔ ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ a n'a ka hakilibaya ye. Sherifukɛ a ye nin ɲumanya min kɛ Ala k'a bila an n'a ka ɲumanya mizani na. A bɛ ɲumanyaw la ka kɔrɔ ka kɔn nin o conseil ɲɛmɔgɔya ɲɛ. Cheikh Ousmane Madani Haidara ale de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ye Mali armée dɛmɛ yan miliyɔn 10 k'a ta k'a di u ma kumana min na i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya cunna jamana kan ka kɛlɛ don a kɔnɔna na. Cheikh Ousmane Madani Haidara o kɛlɛ kelen in kɔnɔna na jamanaden dɔw bɔra ka taa Moritani jamanaw kan. Kibaruya nana k'a fɔ dumuni o ka gɛlɛn u ma hali k'a sɔrɔ jiko gɛlɛyaw bɛ yen, dɔw bananen don, fura tɛ yen, finiko gɛlɛyaw bɛ yen. A ye wele bila Jamiyatu Ansardine tɔndenw ma miliyɔn 100 ani miliyɔn 18 k'o fara ɲɔgɔn kan ka remorquew fa furaw la, dumuniw na, fariniw na, macaroniw la ka taa di i k'a dɔn k'a fɔ refuséw ma minnu ye u faso bila fo yan fo Moritani jamana kan. Sirikɛ a ye nin waleya ɲɔgɔnna caman kɛ fasojɔ la. N'a bɛ yirali kɛ kɔrɔ la o y'a ka ikhlasu de ye, a ka kɔnɔnajɛleya. Mɔgɔ kɔnɔnajɛ de bɛ se ka nin baara ɲɔgɔn kɛ. Ɲɔn tɛ caman wulila k'a bɛ a ta in ɲɔgɔnna ladegi nka i k'a dɔn k'a fɔ kɔnɔnajɛleya ma ye o baaraw kɔnɔ kama a caman sigira a sen samara kɔnɔ o ma bɔ kari la ka tɛnɛ sɔrɔ. Nka kabi kunun ko ale bɛ nin baara in na fo kana se bi ma a bɛ min yira o de y'a ka faso kanu ye a n'a ka kɔnɔnajɛleya ka sin fasodenw ma, a ka kɔnɔnajɛleya ka sin alisilamɛ jama ma, a ka kɔnɔnajɛleya ka sin adamaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Faamu cogo ɲuman Alahu subhanahu wa ta'ala kɛ o di an ma. O de kama a ye dɔkitɛrisow jɔ ni Jamiyatu Ansardine kuntilenna ye ka dɔkitɛriso jɔ bi dɔkitɛriso min banna fo a bɛ se 6 ma. Adamadenw b'a la ka furakɛ u kɔnɔ lafiya la, basigi la, hɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Sirikɛ a sara bɛ Ala bolo, Ala kɛ hɛrɛ kɛ an ni a ye. An b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka nin faso jɔ baara ninnu na ka Alahu subhanahu wa ta'ala deli a y'a cɛsiri k'a bɛ diinɛ in dɛmɛ Ala k'a n'a dɛmɛ, a y'a cɛsiri k'a bɛ diinɛ in kɔrɔta Ala kɛ a n'a kɔrɔta. Sigida caman bɛ Ala bolo, Ala k'o yira ne n'aw la. A k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان